no ɲɔgɔn kan an ka sanfɛmɔgɔw n'o ye comité stratégique ye an n'olu fana bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo laɲini kelen min kan n'o ye Ibrahim Boubacar Keita n'a ka jolibɔn fanga o ka walan sɛmɛli ye an tun ye wagati dɔ nɔgɔya k'a la pour que an balimaw ka se ka seli musaka ani seli baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogoya min na nka bi seli tɛmɛna donc an nana ka kibaruya di diɲɛ bɛɛ ma ko désobéissance civile active o bɛ daminɛ à partir de minuit pile 7h tɛ dɛ minuit pile et donc pour moi o wulikajɔw de tun bɛ de Kayi jusqu'à Taoudeni et dans la diaspora sifinaka bɛ fan o fan M5 RFP bɛ fan o fan de tout bloquer fɛn o fɛn jamana ka baarakɛyɔrɔ ye k'a bɛɛ bloquer fɔ Ibrahim Boubacar Keita k'a dɔn ko CEDEAO ka bagabagakan o tɛ anw ta yan anw ka sira yɛrɛ t'o la hali an t'an ka temps perdu o kuma la min b'an bolo dɔrɔn IBK jamana to a den sɛbɛw voilà donc ne bolo ko in tɛ pièce détachée ko ye peut-être dɔw bɛ se ka k'u la olu bolo ko n'olu kɛra député kaban Mali jɔra kaban sinon an ka mɔgɔw b'a kɔnɔ an y'olu wele k'u ɲininka an kɔni bɛ kɛ cogoya jumɛn u ye ɲɛfɔli k'an ye u bɛ rayon de crise la bi ni Ala sɔnna ma u bɛna bɔ ka déclaration kura kɛ su in na soit u ka tɔn bɛ ci fila ye minnu bɛ Maliko yɛrɛ la olu bɛ segin ka na M5 RFP kɔnɔ donc an b'a to u yɛrɛ ka bɔ n'o kibaruya ye sinon an b'a kalama et pour nous olu jɔra sira la an bɛ taa jusqu'au bout u tugura an ko an n'u bɛ taa jusqu'au bout ɲɔgɔn fɛ anw de bɔra IBK y'an balima 23 min faga an tɔ bɛɛ faga soit i k'an ka fanga to an ye c'est pas compliqué ne bolo o don M5 RFP kunnafoni jɛrɛ kɛ déclaration ma k'o kɔfɛ ne bɛ comité stratégique kɔnɔ M5 RFP démission d'IBK et de son régime REC ni mɔgɔ ye kuma fɔ i bɛ se k'i nin dungɔ fɔ o tɛ bali ne bɛ se ka n jɔlen to yan sisan k'a fɔ ko ni Temine bɔra ye o bɛ ne wasa mais o tɛ M5 RFP ta ye dɛ M5 RFP ko IBK n'a ka jolibɔn fanga ka taa donc o de ye nafa ye an bolo o de nafa ka bon mais ka t'i gulo yɔrɔnin dɔ la ko n'o kɛra o b'an wasa halisa an bɛ wulikajɔ min na e ma enjeu i m'a bɛɛ mesurer quoi sinon Afrique yɛrɛ farafinna ka bɔ nɔgɔ la o de bɛ ka jouer Mali kɔnɔ mais dɔw bɛ ka kulonkɛ a la quoi c'est pourquoi an pɛrɛnnen don k'an nin di kulonkɛ ko tɛ n'anw ye min lamaga Burkina b'o lamaga Ivoire b'o lamaga Sénégal b'o lamaga Guinée b'o lamaga ainsi de suite ne printemps africain Afrique ouest africaine o de daminɛlen qui va s'étaler dans toute l'Afrique et nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ an ka ɲɛmɔgɔ juguw bolo nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ Faransi bolo ne bolo nin y'o wagati de c'est l'histoire de notre génération qui est en train de s'écrire donc o la mɔgɔ kelen ye nin fɔ mɔgɔ fila ye nin fɔ ou bien ka maire dɔ bɔ yen ka député dɔ bɔ yen ka ministre dɔ bɔ yen olu bolo ko de y'a problème ye o t'a problème ye dɛ n'o tun ye problème ye Boubou fɔra premier ministre 6 de kɔ donc pour nous o kelen don hali bi an y'o wulikajɔw dépasser an bɛ yɔrɔ min na ça ne se mesure pas à Boubou an bɛ fɛ ka Mali kura de bâti malien kura kunkɔrɔta ni wasa kɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na koyi mɔgɔw kalekan don f'u ka furugu bɔ furugu tɛ bɔ nin na nin ka bɔ hali M5 RFP ma nin ye malien bɛɛ ka kɛlɛ a ka bon malien ma nin ye africain ka kɛlɛ de donc pour nous an kana détail lajɛ tugun min b'an fara o ye détail ye min b'an fara ɲɔgɔn kan o de ye essentiel ye n'o ye IBK ka walansɛmɛ ye an k'an wasa don o la n'a tɔ fitinin minnu bɛ an k'olu dilan so kɔnɔ quoi comme on le dit le linge sale c'est là-bas yɛlɛko de don CEDEAO ka wuli k'a bɛ na nin jamanaba in denw sɛbɛw wulilen k'u jɔ ko k'olu lasiran même pour nous u bɛ se k'u continuer k'u ka comédie jouer c'est pas pour rien Adama Dayiko ko u y'a ɲininka quoi ko mun de ye Dayiko se politique la ko parce que ko politique mɔgɔw a bɛ wagati jan bɔ u bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ la ko donc ko ɲɔgɔlɔnbɔlaw fana bɛ na politique la quoi u fɛn o fɛn nana k'u bɛ na kuma IBK tɔgɔ la yan olu nana ka na IBK de lafasa u mana malidenw lafasa u mana solution ɲini e m'a ye u ka kuma ye tulu de kɛ tasuma kan e nana ko ka gɛlɛya min fiɲɛ bɔ e nalen o gɛlɛya juguyara i t'a dɔn k'i ma solution ɲɛnama ta i ma mɔgɔw lamɛn i ma mɔgɔw faamu yɛrɛ donc bakuruba la mɔgɔ tɛ muso kɔnɔma la siran ni namasa ye Alpha Blondy ko ten k'a ye fɛn ye min ka bon n'o ye donc pour nous wulikajɔ de don an bɛ taa jusqu'à la victoire finale an ka wulikajɔ de foyi t'an na segin kɔfɛ ni Nations Unies kumana u bɛ dɔ de fara an ka radicalité kan o tɛ fɛn bɔ a la n'a ye diɲɛ bɛɛ ja diɲɛ bɛɛ ka jɛ ka kuma s'ils sont prêts à tuer tous les peuples maliens o fana ye kuma wɛrɛ ye nka bi kɔni tant qu'anw m'an sen fila kan an ka wulikajɔ a dan don o de ye kira wɛrɛ tɛna ci ka maliyɛnw bɔ IBK ka tɔɔrɔ kɔnɔ donc bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ libérateur ye an ka wuli k'an jɔ à partir de demain an ka désobéissance civile activée à partir de minuit an bɛ se juma la yɔrɔ o yɔrɔ o k'a sɔrɔ an tilala Ibrahim Boubacar Keita ka jolibɔn fanga la o de wele bɛ n bolo ka lase bɛɛ ma ko IBK yɛrɛ c'est un mauvais souvenir pour le peuple malien merci.